Tarata marsi kalo kilita ani wolonwula san 2026 DMS TV cɛlamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakililajɛyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'aw dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Ni yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen don fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ la an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ u ka se ka an ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la sanga ani wagati an ka fintigilakaw kɔni bɛ wuli ne ka jamana lakɔlɔsili baara kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 14 san 2026 i yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état major b'a la bɛɛ lajɛlen kulo b'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye ko k'olu to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna yɛlɛmani localité ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan n'o ye farapo kɛ ka ɲɛsin Banbaci wale jɛkulu maa ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sabu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don Banbaci wale maa ninnu na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la i ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u b'u lafɛ ka lakana sabati wa an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔden ale ni fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u kɛ otage ye ko hakili bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Mali labila o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna k'ale tɛmɛnen marisi kalo tile 15 san 2026 min an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka lasili kɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'an Mali fintigilakaw ka jamana lakana ni baaraw yɛrɛ kɔni sababuya la k'u sera ka an ka jamana kɔnɔden maa 3 yɛrɛ kɔni tila Banbaci wale maaw la minnu kun minɛ bɛ Banbaci wale maaw fɛ otage yɛrɛ kɔnɔna kabini wagati tɛmɛnenw na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Guinée Conakry Sierra Leone ale ni Libéria jamana yɛrɛ kɔni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni bɛ jamana saba ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'o da yɛrɛ kɔni bɔ wa frontière yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen marisi kalo tile 16 san 2026 min ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ni o ye Général Mamadi Doumbouya ale kɔni a ka fintigilaka jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni wuli k'u bila ka taa Guinée Conakry frontière yɛrɛ kɔnɔna ko ni fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni tagalen min filɛ nin ye Guinée Conakry ka frontière yɛrɛ kɔnɔna k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Guinée Conakry frontière yɛrɛ kɔni lafasa ko wa Guinée Conakry dugukolo sibiri kelen a tɛ tigɛ ni k'a di maa si yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati tɛmɛnen na min kɔni ye Donald Trump ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Irak ka bateau yɛrɛ kɔni ko camanba yɛrɛ de kɔni bɔra olu fanga la k'olu États-Unis tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Irak ka bateau bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Irak ka gardien de la révolution maaw ye olu bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko comme Donald Trump ko k'a ye tiɲɛni don olu de ka bateau yɛrɛ kɔni na ji sanfɛla la ko wa ko min yɛrɛ kɔni ye détoile d'Ormuz ye ko mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ o fɛ ko Donald Trump kɔni ye tiɲɛ ye k'a k'a ka bateau yɛrɛ kɔni bila ka tɛmɛ détoile d'Ormuz yɛrɛ kɔni fɛ ko ni min yɛrɛ kɔni bɔra o la ko o kɔni bɛɛ lajɛlen mina n'o ye k'olu kɔni bɛ défi yɛrɛ kɔni lase Donald Trump ye komi ale de ko k'a ye Iran ka bateau bɛɛ lajɛlen cɛ ko Donald Trump fɛnɛ k'a ka bateau yɛrɛ kɔni bila ka taa détoile d'Ormuz kɔnɔna na ko ni min fɛnɛ bɔra o la ko diɲɛ kɔnɔ o ko in yɛrɛ kɔni wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman yɛrɛ kɔni kabakoya ka d'a kan wagati tɛmɛnenw na Donald Trump yɛrɛ de kɔni bɔra ni k'a bɛɛ lajɛlen hakili sigi k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ka bateau ko fanfɛla ye k'ale tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko fanga foyi yɛrɛ kɔni tɛ Iran na ji sanfɛla la bilen min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ni ale de Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kumaɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna min ye Volodymyr Zelensky a kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale jɛɲɔgɔn européen yɛrɛ kɔni ni o kɔni ye ale alliés yɛrɛ kɔni ko olu kɔni bɛ ka chantage ale ni pression yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine yɛrɛ kɔni kan ko bɛ ka wajibi ale yɛrɛ kɔni kan k'ale ka sɔn min yɛrɛ kɔni ye Russie yɛrɛ kɔni ka pétrole tɛmɛsira min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ tɛmɛ Ukraine yɛrɛ kɔni fɛ ni ka taa Hongrie ni o pétrole tɛmɛsira yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye Europe jamana olu bɛ pétrole yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Europe jamanaw ye k'u bɛ ka ale Ukraine yɛrɛ kɔni wajibiya ale ka o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ladilan ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Russie ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la o kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Ukraine ale kun ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni tigɛ wale min tun bɛ ka kɛ sababu ye ni pétrole yɛrɛ kɔni tun tɛ ka tɛmɛ o yɔrɔ in fɛ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ale jɛɲɔgɔn ale yɛrɛ kɔni olu de bɛ ka pression kɛ ale kan ko wajibi yɛrɛ kɔni na ale ka nin pétrole tɛmɛsira in yɛrɛ kɔni ladilan cogo min olu bɛ se ka pétrole yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu wala wala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
na fo bela jele kon ba kala matu mi era kon aka mali finti la ka mi wakati ne na foko bi bulu kon jes lu fe bela jele tegela wala sami amali jamana ko do na bula fe parce que on kala kana sapati jamana infanta na ni bela jele la kon oko mi era de kon na sibili tamene marsi kalu kleta anani samba flani mo anwor aka mali eta major gen des armes mali boni ka communiquer mo kon eta major ba da mali de bela jele ku ka fo ko don tamene na kan mali finti la ko operation bele ba do era kon ke yele ni localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kayi région kɔnɔ la ko opération yɛrɛ kɔni sababuya la kan ka Mali fintigilakaw sera ka banbati wale maa caman bɔnɛ ani na ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni ka sebaya sɔrɔli o kɔni dabɔra an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka jateminɛ la ko wale b'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ka min wagati min na fɔ ko bi k'olu bɛ ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko min fana an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni bɛ u bolo minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka banbati wale maaw yɛrɛ kɔni la ko dɔn dɔrɔn n'u ye banbati wale maaw ye état major ka kɔrɔfɔla ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na k'i n'a fɔ kɔrɔlen an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ a kɛ cogo min k'u kun kɛmɛ dɔrɔn ni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka jamana kɔlɔsili baaraw kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni n'aw taara bɔ moto saba yɛrɛ kɔni kan moto saba minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn kɔfɛ ni ka taga ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛ wa sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko moto saba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka moto nin yɛrɛ kɔni boli ko banbati wale jɛkulu maaw de don ko kabini vecteur aéro yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama u ma girin dɔrɔn ni ka fara kɛ ka ɲɛsin banbati wale maaw yɛrɛ kɔni ma sanfɛ kɛlɛkɛminɛ nin yɛrɛ kɔni tora moto saba nin yɛrɛ kɔni nana minɛli la k'u dɛndɛn u nɔfɛ ka taga ko maa saba minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto in yɛrɛ kɔni sanfɛ k'u ye moto in yɛrɛ kɔni boli ni ka taa jɛkulu yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ kɔni na ni o yɔrɔ kofɔlen na banbati wale jɛkulu maa caman kun kɛmɛ ni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yen nɔ ko mototigi saba nin yɛrɛ kɔni taara fara banbati wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni kan olu kun bɛ Sinewali localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Yɛlɛmane cercle de kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni banbati wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni u kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni kun ka na u ye k'u to dugumana na o yɛrɛ de kɔni na banbati wale maa nin ye fɛɛrɛ latigɛ k'u dogo yiri jukɔrɔlaw la wa u kun tɛ min kɛ yɛrɛ kɔni kalama o y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'o kun ye u nana minɛ ka ban ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye ɛri caman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka banbati wale maa ninnu jateminɛ k'u ka ɲɔgɔn ye na wa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye ni ɛri baden min yɛrɛ kɔni kɛ banbati wale maa ninnu layɛli la o kun tɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ u kun bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko nin maa nin yɛrɛ kɔni ye banbati wale mɛ wale min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw k'u ti baga mɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ka mɔgɔ faga ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɔ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka taa civiliw yɛrɛ kɔni faga région kɔnɔna na ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ka da kan an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ nin yɛrɛ kɔni bɛ mɛn kɔlɔsili baaraw la yan'u ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ ko ɛri caman yɛrɛ kɔni kɔfɛ fintigilakaw bɔra kalama k'a fɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ye banbati wale maaw de ye ko wa civiliw tɛ o yɛrɛ de kɔni kelen min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni ordre di vecteur aéro yɛrɛ kɔni ma ko ka faraku kɛ ni ka ɲɛsin ni banbati wale jɛkulu nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɔfɛ vecteur aéro yɛrɛ kɔni fana ye faraku kɛ ni ka ɲɛsin ni maa ninnu ma ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni opération in yɛrɛ kɔni na bilan yɛrɛ kɔni girinyara kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko banbati wale maa caman yɛrɛ kɔni fagara ni faraku in yɛrɛ kɔni senfɛ ko équipement fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma ko tiɲɛni donna o caman yɛrɛ kɔni na faraku in yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la ni faraku in yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jiginna ni ka taa sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ n'o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko équipement fo ka taa se kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma ko tiɲɛni donna o caman yɛrɛ kɔni na faraku in senfɛ communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna min an ka état major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don jamana lakanani baaraw la ko laɲiniba min bɛ ka kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔ na k'o ti dɔwɛrɛ o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka taa banbati wale maa ninnu nana minɛ fo duguyɔrɔ labanw na walasa min ye an Mali jamana kɔnɔdenw n'a bololafɛ ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati jamana in fantanya bɛɛ lajɛlen na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don opération na jamana in fantanya bɛɛ lajɛlen na an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka opération yɛrɛ kɔni tɛ da banbati wale maa ninnu minɛli yɛrɛ kɔni dɔrɔn ma ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ ale ni jamana kɔnɔden minnu minɛ bɛ banbati wale maaw bolo otage yɛrɛ kɔni na k'olu an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka se ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni tila ka bɔ banbati wale maaw bolo
o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kari tɛmɛnen marisi kalo tile 15 san 2020 bɛ an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'an ka Mali fɛntigilakaw ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka an ka jamana kɔnɔden 3 yɛrɛ kɔni minɛ Bamaci walemaw la minnu kun kɛn bɛ otage ni maa min bolo wagati tɛmɛnenw na ko kalo caman minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'an ka Mali fɛntigilakaw ka opération dɔ senfɛ u sera ka an ka jamana kɔnɔden maa 3 yɛrɛ kɔni labila ni o maa 3 ni yɛrɛ kɔni na maa 2 o ye fɛntigilaka ye kelen o kɔni ye autorité civile dɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya ko bɛɛ an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bolo ka da kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fɛntigilakaw k'u ɲinɛnen tɛ an ka otage yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ ko militaire de première classe cavalier Mohamed Wangaraba ale ni Mohamed El Maulud Diallo yɛrɛ kɔni ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni nana Bamaci walemaw yɛrɛ kɔni fɛ san 2025 octobre kalo tile 9 fleuve Niger sanfɛ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni sababuya la ko ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni sera ka labila ne ka bɔ Bamaci walemaw bolo ko ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni bolen ne ka tila ka bɔ Bamaci walemaw yɛrɛ kɔni bolo k'o kɛra marisi kalo tile 13 su ne ka dugu jɛ marisi kalo tile 14 na san 2026 ko a maa 2 ni yɛrɛ kɔni bɛ tila Bamaci walema ni yɛrɛ kɔni na wagati min na o y'a sɔrɔ min y'a ka Mali fɛntigilakaw olu kun bɛ opération de sécurisation ba dɔw yɛrɛ de kɔnɔna Mali ale ni Mauritanie ka frontière yɔrɔ la ale ni Wagadu kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ opération de sécurisation de la nin zone kofɔlen in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni senfɛ min an ka ni fɛntigilaka 2 ni yɛrɛ kɔni sera ka boli ka bɔ Bamaci walema ninnu bolo k'an ka ni fɛntigilaka 2 ni yɛrɛ kɔni kelen ni ka boli ka tila ka bɔ Bamaci walema ni yɛrɛ kɔni bolo k'u kunbɛnra an ka Mali fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ Gundam localité la k'an kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi maa 2 ni yɛrɛ kɔni bɛ an ka fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni ka autorité yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa sɛgɛsɛgɛli baara min kan ka kɛ ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni kan u ka kɛnɛya ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na u ka se ka kɛ u kan don n'a nataw la o laseli kelen yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka état major général des armées ale bɛ laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni Aliji Banya ye ni maa kofɔlen ye Joyila préfet ye ni ale minɛna février kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 ko Bamaci walema minnu yɛrɛ kɔni kun ye ni préfet kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'ale sera ka boli ni ka tila ka bɔ ni maa ni yɛrɛ kɔni na marisi kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 Masina localité yɛrɛ kɔni na ko Joyila préfet yɛrɛ kɔni tilalen ni ka boli ka bɔ Bamaci walema ni ka jɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bolila ni ka taa Tɛnɛku yɛrɛ kɔni ko wa ni maa kofɔlen sera Tɛnɛku ka sɔrɔ baasi foyi t'a la ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ni préfet kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ni furakɛli min ka kan o bɛ ka d'a kan wa a kan ka bila lakana min kɔnɔna na walasa ni ɲɔgɔnna wale kana n'a sɔrɔ ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni dira ma walasa ka se ka hakili yɛrɛ kɔni sigi a sigiyɔrɔ la min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ profiter communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka foli bɛ kɛ ka ɲɛsin ni maa bolen 3 ni yɛrɛ kɔni ma a b'u fɔ u ka cɛfarinya yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko maa 3 ni yɛrɛ kɔni courage sɔrɔ ni ka boli ka bɔ Bamaci walema ninnu ka jɔ kɔnɔna na wa communiqué in kɔnɔna état major bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fɛntigilakaw k'u cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa an ka maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛ bɛ Bamaci walema ninnu bolo k'u kɛ otage ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu labila ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la ko fɛntigilakaw fara civiliw kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ Bamaci walemaw ka jɔ kɔnɔna na an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'an ka Mali autorité bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ni maa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ Bamaci walema ninnu ka jɔ kɔnɔ don n'a nataw la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw o kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Conakry jamana kɔnɔna na kunu tɛnɛn marisi kalo tile 16 san 2026 min ye Guinée Conakry jamana ɲɛmɛ ni o ye général Mamadi Doumbouya ye ale ye sommet dɔ yɛrɛ kɔni convoqué ani Union du fleuve Mano président yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ɲɔgɔn faamuyabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ Guinée Conakry Libéria ale ni Sierra Leone yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la u ka frontière ko yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la cogo min u bɛ se ka bɛn k'a sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na ko wa ni don kofɔli kelen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry ka fɛntigilaka bayirikaw yɛrɛ kɔni olu tun bɛ mobiliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u tun bɛ ka lakana Guinée Conakry ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni nɔfɛ ko ni maa nin yɛrɛ kɔni tun bɛ ka escorter ni ka taa ni fɛntigilaka ba nin yɛrɛ kɔni fo Guinée Conakry ka frontière yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa ni yɔrɔ kofɔlen lakana yɛrɛ kɔni sabati ko min ye général Mamadi Doumbouya ye ni ale de Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko ale de ye nin mission yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan kari tɛmɛnen marisi kalo tile 15 san 2026 ni nin mission kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ a ye Guinée Conakry drapeau yɛrɛ kɔni ta ni k'a di a ka ni fɛntigilaka ba nin yɛrɛ kɔni ma a ka danaya bɛ minnu kan n'a ye olu le sugandi k'u ka taa Guinée Conakry ka frontière yɛrɛ kɔni lakana sabati wagati min général Mamadi Doumbouya bɛ Guinée Conakry drapeau yɛrɛ kɔni di nin ma kofɔlen nin ma a y'a yir'u la k'a fɔ ko Guinée Conakry ka
ka drapeau yɛrɛ kɔni Guinée Conakry taamasiyɛn ye ko wa jamana ka fɛnba de don k'a bɛ Guinée Conakry ka drapeau yɛrɛ kɔni kalifa a ka ni finitigilakan ninnu na ka d'a kan drapeau min dilen filɛ ni Mali yɛrɛ kɔni ma o kan ka yira finitigilakan ninnu na k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry dugukolo yɛrɛ kɔni lakanani ye ko baara bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko finitigilakan ninnu ka taa Guinée Conakry frontière la wa Guinée Conakry dugukolo yɛrɛ kɔni lafasa Guinée Conakry ka valeur fo ka taa se a ka siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni ma min ye Guinée Conakry ka ni finitigilaba ninnu yɛrɛ kɔni k'u ka taa ni fɛnba ninnu yɛrɛ kɔni lafasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko wa ale bɛ ka ni finitigilakan minnu bila ka taa Guinée Conakry frontière la walasa u ka se ka Guinée Conakry lakana yɛrɛ kɔni sabati ka o ko hukumu kɔnɔna na ale bɛ layidu ta Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigi k'a f'u ɲɛna ko Guinée Conakry dugukolo ala a sibiri kelen ko n'u y'o fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka maakɔrɔbaw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry a t'a ka dugukolo sibiri kelen a t'a di maa si ma ko wa maa si tɛna n'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ b'i ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka na Guinée Conakry jamana kɔnɔ na k'i bɛ Guinée Conakry ka dugukolo sibiri kelen yɛrɛ kɔni na k'a b'o layidu ta Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw ye wa a b'a ka finitigilakaw fɛnɛ wuli ni ka taa frontière la ka danaya bɛ finitigilaka minnu kan walasa u ka se ka taa jamana in yɛrɛ kɔni dugukolo lafasa marisi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 Guinée Conakry ka conseil supérieur de défense nationale mɔgɔw ka réunion dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min ye général Mamadi Doumbia ye ale kɔni ye ordre yɛrɛ kɔni di ko min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry ka finitigilakaw fo ka taa se a ka lafasaliw yɛrɛ kɔni ma ko k'olu wuli k'u jɔ walasa u ka se ka taa Guinée Conakry dugukolo yɛrɛ kɔni lafasa Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛ olu ka lakana ka se ka sabati fo ka taa se Guinée Conakry jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye basigi u ka se ka sabati o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry frontière yɛrɛ kɔni bɛ ale ni jamana wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Guinée Bissau Sénégal Mali Côte d'Ivoire Libéria ale ni Sierra Leone yɛrɛ kɔni nka nin y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry Sierra Leone ale ni Libéria yɛrɛ kɔni karimɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan o tɛ ka se ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni faamuya frontière yɛrɛ kɔni danfara yɛrɛ kɔni na jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ na tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye général Mamadi Doumbia ye ale ye sommet dɔ yɛrɛ kɔni convoqué ani Union du Fleuve Mano président yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi général Mamadi Doumbia ale yɛrɛ de kɔni bɛ nin jɛkulu in ɲɛmɔgɔya la wa ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen o ye Guinée Conakry Sierra Leone Libéria ale ni Côte d'Ivoire yɛrɛ de kɔni ye général Mamadi Doumbia ye sommet dɔ yɛrɛ kɔni convoqué ani ni ɲɔgɔn cɛ la walasa fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ani Libéria ni Sierra Leone ɲɔgɔn cɛ la u ka se ka kuma o ko la walasa u ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka fɔɲɔgɔnkɔ in na hakilila jiginna san 2026 marisi kalo daminɛna an kɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna Guinée Conakry ni Libéria yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la jamana fila ni ka frontière la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiesene localité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni kɔfɛ marisi kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 Guinée Conakry ale ni Libéria jamana maaw yɛrɛ kɔni ka gouvernement ye réunion ba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ni ka ɲɔgɔn ye walasa fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ɲɔgɔn cɛ la u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ a la nka a kɔni yirala k'a fɔ ko jamana fila ninnu ka gouvernement maaw ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ma nɔbɔ ka d'a kan tile fila ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔfɛ fɔɲɔgɔnkɔ tɔ yɛrɛ kɔni juguyara ni ka taga fɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Guinée Conakry ni Libéria maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o fɔɲɔgɔnkɔ ko in yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni Libéria ka maaw y'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ɲɔgɔn cɛ la ko fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni kɛra Faya district de kɔnɔna na ni o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Libéria ka jamana de kɔnɔna na wa Libéria ka gouvernement maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni senfɛ k'olu Libéria ka jamana kɔnɔden kelen yɛrɛ kɔni joginna wa min yɛrɛ kɔni olu Libéria k'olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni tɛmɛna u ɲɔgɔn cɛ la cogo min ka se ka o kow yɛrɛ kɔni dɔn an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye général Mamadi Doumbia ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko komi sigikafɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka u ka nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni ban k'ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɛ ale bɛ a ka jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni wuli u ka taa frontière in yɛrɛ kɔni na ko Guinée Conakry sibiri kelen a tɛ minɛni k'a di maa si yɛrɛ kɔni ma nka tɛnɛ tɛmɛnen kɔni marisi kalo tile 16 san 2026 min ye général Mamadi Doumbia ale kɔni ye réunion dɔ yɛrɛ kɔni convoqué ani ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u ka se ka fɔ ka bɛn yɛrɛ kɔni kɛ u ka nin ɲɔgɔn faamuyabaliya yɛrɛ kɔnɔ wa maa caman jigi dalen don a kan k'a fɔ k'u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ kɔnɔ u ka nin kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔfɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ min ye Iran ka gardien de la révolution porte-parole yɛrɛ kɔni o kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni k'o bɛ Iran de ka mara kɔnɔna na ko wa Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni olu de bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen lakana yɛrɛ kɔni sabati wa i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ka bateau capacité yɛrɛ kɔni k'ale tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ na ko
le tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ Iran ka bateau yɛrɛ kɔnɔna ji sanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔna Iran kɔni fanga yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ ji sanfɛla la o ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ min Iran maaw y'o bɔra ni ka o kuma yɛrɛ kɔni galontigiya k'a yira k'a fɔ ko Donald Trump y'o kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni tɛ ko wa ni maa min yɛrɛ kɔni ma da o ko yɛrɛ kɔni na k'olu fɛnɛ bɛ défi yɛrɛ kɔni di Donald Trump yɛrɛ kɔni ma k'olu b'a ɲini Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ a ka bateau dɔw yɛrɛ kɔni bila ka taa Golfe Persique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni min yɛrɛ kɔni bɔr'o la ko diɲɛ mɔgɔ na o ye ko comme Donald Trump de y'a fɔ k'ale kɔni Iran ka navire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko ka sɔrɔ kuma in tɛ tiɲɛ ko Donald Trump fɛnɛ k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn a k'a ka bateau dɔw bila ka taa Golfe Persique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a y'a kɔrɔbɔ ni min yɛrɛ kɔni kɛr'o la diɲɛ mɔgɔ na o ye min ye général de brigade Ali Mohamed Neni yɛrɛ kɔni ni ale Iran ka gardien de la révolution ma yɛrɛ kɔni ka porte-parole ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min ye d'étoiles d'or mise yɛrɛ kɔni ko Iran ka gardien de la révolution ma yɛrɛ kɔni ka bateau de bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen in lakana sabati ko wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Iran de ka mara kɔnɔna na ko wa ko n'a bɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni hakili la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ka bateau yɛrɛ kɔni ko a ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko problème foyi t'a la ko Donald Trump k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn a k'a ka bateau yɛrɛ kɔni bila ka taa Golfe Persique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a y'o kɛ wagati min a bɛna sɔrɔ ka bɔ a kalama k'a fɔ k'a ma tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni don olu Iran yɛrɛ kɔni ka bateau yɛrɛ kɔnɔna ni kuma yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni kabakoya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni Ali Mohamed Neni yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran ye ko kabini ale ni États-Unis Israël ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni daminɛna ko Iran ye missile 700 ale ni drone 3,600 yɛrɛ de kɔni fili ni ka ɲɛsin États-Unis ale ni Israël ka cible yɛrɛ kɔni ma wa ni maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni États-Unis Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko n'i y'a ye o kɛlɛ yɛrɛ kɔni banna ko fo n'a sɔrɔ Israël ale ni États-Unis bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko maramafɛn jugumanbaw yɛrɛ kɔni bɛ Iran yɛrɛ kɔni b'u la wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'i ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni banna fo ni olu jugu fila nin yɛrɛ kɔni sɔnna o ko in ma Iran ka gardien de la révolution ka kuma laselen yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni bagara olu ma ni ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma ni o ye Israël ale ni États-Unis k'olu yɛrɛ kɔni ka laɲini de ka ni maa nin yɛrɛ kɔni puni f'u ka nimisa u ka walekɛta in na ko k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu Iran yɛrɛ kɔni bɛ ka attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin jamana fila nin ma n'u bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana fila nin ko halisa olu Iran yɛrɛ kɔni nana continuer o fɛ fo ni jamana fila nin sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Iran ko maramafɛn jugumanw yɛrɛ kɔni bɛ a bolo ko a Donald Trump min yɛrɛ kɔni bɔra ne k'a lase diɲɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran yɛrɛ kɔni ka ji sanfɛla capacité ye k'a ye caman bɔ olu yɛrɛ kɔnɔna ni Iran ka bateau caman yɛrɛ kɔni tiɲɛni ko Donald Trump k'olu fɛnɛ bɛ o bila défi yɛrɛ kɔnɔna k'a ka kariya dɔrɔn a k'a ka bateau dɔw bila ka taa Golfe Persique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni min kɛra bateau ninnu na Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛna o ye wa diɲɛ mɔgɔ bɛna bɔ a kalama k'a fɔ ko min ye États-Unis jamana ɲɛmaa k'a kɔni bɛ ka nkalon yɛrɛ kɔni tigɛ kɛlɛko in hukumu na. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni bi kunnafoniya kanu n'a carani ale ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.